Iti Mamadu fenete fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minumbi kira featanu fle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله الطيبين وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كعلى تنو على منكو كما محمد تشيفوي كما فدان فين بلا جلين كهينة ككشيني نمانيني أكوك محمد رسول الله كأني أسمو سنمو ni aka sahaba nyumaw ani mawo maye ulu no fetuguni bara nyuman keli ye foka se jodoma ala kan bela jelenye o jama kulu sanu mayina tebe sirifla la jeba o mali kono mali koka ka ofo ka wala nyuman don sanga ani wati bi wajulu kene kono ambe faba kono bagadaji la dado anga sirifke Mustafa Haidara alebe mauludu kene basigi nyinanta imbena sibirido novembre kalo kle kononton samba fla ani tan kononton kene min shiriara ni alislam jama kulu baye ankara mogo chama ulu ye la seluke anga je ka anyamada o soro lon fe nale o soro adebela nyafie muna debe fo amba Fatima ta yoro la muso to la an kame kono bala de ma mais amba amna tatala amba fo ko debe ni ya me debe o re kono bala ika famu ko maramna ale re akam nyo soro adebela no e ala kiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam في أول شهر من الحمل أكو ورجب الأصم ako ala kira ale debela ala kira kalo folo ale debela no bena rajaba kaloma al ahsan kalomi kalo kugre kalomi nati ta jonga ko jugu fo ala fo jonga ko nyuma kalomi kadi ala fo e kalomi boya fo kurane kono kalom kadi alay ay kalom horoma aya sama ga horoma kalo to bela ka bla kelena ko ale alay kele aben kalo kelen bla ni kalo kelen de kadale ni ne ale ka kalo o rajaba kalo re ako ala tira bangina o kalo la ko kalo folo iba don ko ni yoro la ko ala tira ko wala kadi alay tilma ka kadai kalo mi fene kadai katime kalo beka ay ala kira ka bangini damne aya do de ma Allahu akbar no ya rajaba ko kalo folo ala me mun kera ban بينما أنا ذات ليلة في لذة المنام akok maramina ako ale be chudola ale ba ka sugo dumauna akok maramina ale ala kira so adebela ko ale kunte sugo foike funa kira sugo duma gansa na ida doro sugo duma de tugana ka ale nyina je sugo ngono ale be niso jai sugo ngono ale be farfoni na le ida mo makabi daga sugo sugo no bi tugana ale be fen mon doroni إذ دخل علي رجل ako kale to o sogodman dola doro ako chedo duna aleka chedo duna aleka sogoina مليح الوجه ako chenyeda anora lino kaje nyeda ka yeleku noro bulu طيب رائحتي chen kasa kadi kashadda dan temed bina ni chen temana sisa ibi ler kelenge ka kasa sama وأنواره لاهية wa chen noro abiga yeleku fambe fe depuis chen mi yoro jaiba noro chartoy ala o chen duna aleka وهو يقول chen biga fo مرحبا بك يا محمد ala kira kalo folo abba debela chen biga fo ko tare biye ya Muhammadu ya ala kira ba sallallahu alaihi wasallam ini buya ini tare buya bi kwe قلت له من أنت ako aminata ko kale ko chema emi mi ga fo ko buya be ala kira ako ere joine folo ere joni ne mi ga ko buya be ala kira ka to ne debela ka sura mana folo e be ga marhaban da ko tare ina fo ni duna nani fe ibi ni soja ka ku be tugumna e be ga ni soja ka ku be ke ere joni folo
قال أنا آدم أبو البشر. ako amba aminata ako ni tene don nere adamu alayhi salam abul bashar adam me farko matigi be fa o adam nene ako adam nana ala kira ka bangeni kalo folo anana ayeni kuma kay ni fo amba aminata ka ka yer ni so janui ma folo min nana aminata ni so ja ko e anfa adamay ولما كان الشهر الثاني أكوك منام ناني كالو فلانا سيرا دخل علي رجل أكوك كالو فلانا فلانا أكوك شوارد دونا كتوني وهو يقول السلام عليك يا رسول الله. chain dona chain ha donga nga foto di assalamu alayka ya rasulullah ya allah talaka kiraba kishi bi eka kishi mi ngote kishi mi ngomanda wa kishi mi ngotina da o kishi be ka ya ala kira aduna da abika ne foka ameta to sokono ala kira to adebe la kalo fulana qultu lahu man anta ameta go efene joni tuguni qala ana shithun akoni tene do akoni re shitai shitami ni Allah Ta'ala ke kiraye ka ci mantun doma o kira shitari ne qultu lahu ma turidu amne to ka masa akwai efene be mu fe e ga la nyine mu yi qala abshiri ya amina o fene ko ka amne ta ki ni soja ye ma ni soja le wa yere ni soja amne ta faqad hamalti bi sahibi at-ta'wil wal hadith ako dangana la eta do ako mami be debe la sisa ale bina kitabu fen fe digina ka ko anye ana tira kitabu fen fe digina ale bina be wala wala na yi mu fodoro ore tiye na fo ala kira Allah Ta'ala ra ko te Qur'an kono wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha ako ala kira ki kuma ku fe fiyo ni ala kira ka kuma doro wahyu le digina ka manan na ni kalo sabana fene sira tuni dakhala alayya rajulun ako ce wara fene na tuguni o yace sabana yace minana kalo ce do binama mini koromati kili andi alafu ka ala barkada shi nan yona chaman be ala bulu wallahi ala ko jira ana amin ya rabbi ka yini ala fe akan kisi kan tanga ka washi kana ka jannu bele gidan to amin ya rabbi dosu shitane de baga duci wallahi ale de baga jakulu ce ale de baga furu ce wallahi amba yini ala fe ala ka shitane yoro jiya ka bwana amin ya rabbi ambe ni kenen min kan amba do shitane yoro jiya ne do ka bo kenen kan do anga sirge o de fanyi ko di bala shitane da ay kulogan sabadi ke o kulogan sabab fulana ala grando na nyina ma yakono domina ko shitane kulila Allahu akbar o yino suno nyono yi ba don keneyna shitane yoro jene do kabo ana wasami sudi ala kirabaka wallahi al-hashimi الزمزمي المكي التهامي وصاحب الوجه صلى الله عليه وسلم مين يبدو على دونا مين يبدا على إسرائيل مين يبدا سباليدا على قانا كملكو بسوري تشيميكا أبو مؤمن يو أما سوري تشاي على كرا الإسلام سوري بوداي نينا ما يكونو سوري بوداي لا هرا جيكو جليرا سوليتا لا هرا كو جبي do selli do ini geleyo bele jeleche ala kira ka tobo keme flana kelena afro alina ko sahibul faraj ko mana geleya ablina ka dai tege dutigi ablina ka dai tege bara yorola i wasado kira masalla wallahi odo ko samu vosilano yi wati be anti nyina oko kira masole boda de nyena ma yakon ale de ko nya jombolo kira masol ti ko chen ki bo kamana bwana kira masol de ba wallahi ka ko nya ibolo dutigi la fele du kono sorobe du kono bembe du kono e raka wasa du kono kenela kira masol de boke wallahi
oɗo ko samo fo ma bes lano ay cuanga sula la kira sallallahu alaihi wasallam saliyat salatu hukmu ta'budidi ibe yoro solli ala kiraka ibe la halaya kan solli ala kiraka yoro do la qur'an ati daga ga qur'an kalay me abi daga ga kira masolli kay Allahu akbar yoro do bi ni bi qur'an kala ka so aga ke hakili sigi kono aga ke basigi kono me manga chama chela qur'an manga kala wallahi nga kira masolli ibe jama chela ibaki ala diga baraji dima Allahu akbar ikelendo ibaki ala diga baraji dima ala ndi umma ala kira mandu ma anga nema soro ni ala kira sallallahu alaihi wasallam bosu wala ndani mambulo shina wala nabali mambulo shina silame ukado ukakira bora chemununa umaboche languluna wallahi angado ala ka dali kononana daven folo min dara ala ka dali kononana o de ala kira noro sallallahu alaihi wasallam o de ko ala kira ka sahaba badobi no jabir don do fa ya ala kira yinga ako ya rasulullah akhbirni kibaruya ala ka dali kononana daven folo jmen dara bosu kulube kumaina ndo la cité melekete foyite ko mabise wala kali Allahu akbar jabir ko ala gra ko jabir ma ako jabir dali kono na daven folo min dara ako nuru nabiyuk Allahu akbar ikan nabi man noro o de folo dara dali kono o de koso ala kira bafo sallallahu alaihi wasallam una ale kira va da makira ale fay ko e farukulo ya yoroy no ta ala kira norobe kasura va da madda don ba wo sanke me duru Allahu do ya cha ya katima uka anoro al maknun noro inna bla va da makosolo la abora kosolo ina kuma lan suriyana aba adama diw amba way diw de sura aba adama ka be ga flani Allahu akbar ma ala kira noro na demina sallallahu ma ga flale ko kira kilindi Allahu akbar wa fu mako shisu noro en sabatira shisu ko solo la gawsu ni taru folo ka bo shisu la kanan nabillahi nuhuna ko folo kabo nuhuna kanan nabillahi ibrahimana o tariku sigoroma flanai mesabanai amidan ala kira wali fanye sallallahu alaihi wasallam akwanga alika tariku lakali kada adnani o adnani amna tariku intai katabla fo ala kira ila sallallahu alaihi wasallam ni foku yejumeni domina fo ko ala kira bora chemununa ko lu ku ye polisono dewa wala lu ku ye glomino dewa gausulla ala kira bora chewo chela o ma glomi wallahi ala kira noro bora chewo chela o ma jene yake wallahi ala kira noro bora chewo chela o ma te turubuli wallahi ala kira noro dara debe kono o sira ka tafi bulula Allahu akbar o musuma jene yake wallahi o musuma doni kulangulum lay o musuma doni duci wallahi o musuma doni namima yay min tahirin ila tahirin wallahi wa min sulbin tahirin ila sulbin tahirin ko intoro chuko kelena ala kira ba sallallahu alaihi wasallam anana ibrahimana odo ibrahima yadi jonima o yadi ismaila ma nabila ismail o fay nabila ibrahima Allahu akbar noro nana ismaila la o ismaila den joli soro tarbu son chama ba lakali
ko nabilahi ismail k'a ye den 12 de sɔrɔ. Allahu akbar. Den 12 a y'o de sɔrɔ. Allahu akbar. alakira sallallahu alaihi wasallam Wasali. a nɔɔrɔ nana den jumɛn na u b'a fɔ o ma ko Maad. nɔɔrɔ nana Maadi la. Maadi tun ye jɔnni ye? ale tun ye mɔgɔ ye ni nɔɔrɔ in nana mɔgɔ o mɔgɔ la ala bɛ dawula d'o tigi ma. Allahu akbar. a bɛ sabali d'a ma, a bɛ jolimandiya di a ma. Maadi tun bɛ se kɛlɛ la kosɛbɛ. Allahu akbar. n'a jɔra yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ b'i ɲɛsin a ma. o Maadi o fana y'a di a den jumɛn ma? Maadi fana ye den caman sɔrɔ. Allahu akbar. Gawusu n'an k'an b'an da don denw bɛɛ la Wallahi. waati min b'an bolo waati bɛ kuru. I k'a dɔn alakira nɔɔrɔ nana Maadi la. o Maadi y'a di jɔnni ma? u b'a fɔ o ma ko Nizar. o Nizari o fana ka waati la ale tun ye mɔgɔ datugu cɛ ye. Allahu akbar. alakira nɔɔrɔ nana ale la. n'a jɔra yɔrɔ o yɔrɔ musow b'a fɔ k'u bɛ furu a ma. Allahu akbar. bɛɛ ɲɛ bɛ bɔ a fɛ. Allahu akbar. mais ala y'a tanga ka bɔ jɛnɛya ma. Allahu a akbar. ma jɛnɛya kɛ fiyewu, a ma gulɔ min fiyewu. nɔɔrɔ in yɛlɛmɛna. Nizar o fana y'a di a den jumɛn ma? u b'a fɔ o ma ko Mudar. o Mudar ko lam yarahu ahadun illa ahabbahu. Allahu akbar. Mudar y'a ka ɲɛnamaya kɛ maa si m'a ye fo k'a kanu ka alakira nɔɔrɔ to a la. Allahu akbar. Mudar khayrul khalqi. Mudar tun ye mɔgɔw la hɛrɛma ye o waati in na. Allahu akbar. ni mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ n'ale da donna kuma na bɛɛ b'a to a ta la. Allahu akbar. Gawusu mun b'a solo la o ni fɛn tɛ fila ye. Mudaru y'a ka ɲɛnamaya kɛ ale fana nana nɔɔrɔ in di jɔnni ma? a nana nɔɔrɔ in di Iliyasi ma. Iliyasi kitabutigi b'a f'i ye nabilahi Luqman, Luqman al-Hakim n'o ye kodɔnna Luqman ye. ni Luqman fɔra yɔrɔ o yɔrɔ i hakili bɛ da kodɔn kan. ala ko a ye kodɔn di Luqman ma a tun bɛ k'o kalama kosɛbɛ. Luqman ka tariku la ko don dɔ fɛ a y'a denkɛ wele ka denkɛ ladi k'a ladi k'a ladi tellement que Luqman ka kodɔn kuma bonyana denkɛ ma ko fo den sara. Allahu akbar. Luqman ko ye kodɔnna ye. o kodɔn ala y'o di Iliyasi fana ma. Iliyasi ka alakira nɔɔrɔ to a kɔsolo la a tun bɛ k'o kalama kosɛbɛ. ni ko kɛra dugu kɔnɔ o bɛna ale de ɲininka. ni fɛn min kan ka kɛ dugu kɔnɔ o bɛna fɔ ale di. n'ale da donna fɛn o fɛn na alisilamɛw ala barika la bɔda bɛ sɔrɔ yen. ala ka kodɔn di a ma. o man utiya al-hikmata faqad utiya khayran kathira. Gawusu n'ala ye kodɔn di mɔgɔ min ma ala ye fɛnba d'i ma. dɔnni ani kodɔn tɛ kelen ye. o kɔfɛ an ka sirifikɛ n'o ye Mustafa Haidara ye ale yɛrɛ nana kɛnɛ in ta k'i da don mawuludu nafa ani karama ko minnu ni bonyama ko minnu bɛ mawuludu kɛnɛ sigibaw ye. ale ye caman fɔ an ye o kɛnɛ in kɔnɔ. an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ. an bɛ ala tanuni na min y'an seko damajira ye ka barikada la min y'an seko damajira ye k'a ɲini ala fɛ masa min kan ka deli an sigira hɛrɛ la ala m'an wulila hɛrɛ la k'a ɲini ala fɛ fɛn bɛɛ masa min ta ye n'i y'a bato i b'a bato i yɛrɛ de ye o cogo don n'i banna k'a bato i b'a k'i yɛrɛ la k'a ɲini o alaba fɛ
danfɛn tɛ cogo dɔn masa min ka masaya la ka ɲinɛ o ala fɛ an fɛn fɛn bɛ yan ka bɔ salon na ka na se ɲinɛ ma an ye juguma min kɛ an n'ale cɛ la ala ka yafa an bɛɛ ma silamɛw ala ka yafa an bɛɛ ma an b'o ɲini a fɛ a ka yafa an ma ale de ye yafa masa ye yafa ye ale de ta ye an b'a ɲini a fɛ a ka yafa an ma fɔlɔ yala an ka don kuma la ka n'i yɛrɛ lajɛya ne man ka yafa ɲini ma yafa ko kɛ o tɛ don o don i bɛ yafa ko la don o don i bɛ jurumu ko la an b'a ɲini ale de fɛ a ka yafa an bɛɛ ma an ye min k'a la ale de b'a dɔn e y'a dɔgɔya i y'a caya a bɛɛ bɛ ale ala de bolo ale de y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko yafa masa o k'a ma ko hada dhuluna zahirun bayna yadika wa haluna la yakhfa alayka amartana fatarakna wa nahaytana fartakabna wa la yasawna illa afuka fa'fu anna ya khayra ma'mulin wa akram mas'ulin innaka afuwun karimun raufun rahimun ya arhamar rahimin ako alama hada ko ni min filɛ nin ye dhuluna ni y'anw ka dɛsɛ ye ni y'an ka dɛsɛ ye zahirun bayna yadika ala n'anw dɛsɛlen don n'anw dɛsɛlen tɛ e ala yɛrɛ b'o dɔn an dɛsɛlen don o bɛ e ala yɛrɛ bolo e b'o dɔn وحالنا على أن الهلا لا يخفى عليك وتدقيلا إن فري لك وتاني أفرينو وتاني دو غربولا وتاني إفايت دو على لا بس أكوكا بكلامه tumami ijilama bi badebela akone ala de bi don alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqaddarna fa ni'mal qadirun ne de yauda ne de yauda kabo jila fulena o jila fule n'o bila sabati yɔrɔ la sabati yɔrɔ min ma faguyalen don ila qadarin ma'lumin ka se damajira ma min donnen don faqaddarna ko a yɛrɛ ma ko faqaddarna fa ni'mal qadirun ne de bɛ se ala e de bɛ se wallahi ala bɛ se wa an sɔnna an b'a dɔn e bɛ se an b'a dɔn i bɛ fɛn bɛɛ kalama wa haluna la yakhfa alayka ala an ka lahala tɛ dogo e la koyi jalamugu t'a dɔn o t'a to k'i ye ala teri ye ka gulokiba don o t'a to k'i ye ala teri ye pantalon don fana t'i kɛ ala kotakɛla ye o tɛ o ye fini de ye nengun tɛ وحالنا لا يخفى عليك على أولا لا تدقي لكوي أمرتنا يا مريم فمي كانوك أقول وحالنا لا يخفى عليك على أولا لا تدقي لا موشي تدقى على لا على ببك على ما أن يبي بلا i dogo i da kɛnɛ kan o a ko n b'i dɔn n b'i kalama o de kosɔn a ko kuranɛ kɔnɔ an bɛ min kelen ka kɛnɛ kan
n'o dɔrɔn tɛ a ko an tɔw bɛɛ ma ko mɔgɔ si kana i yɛrɛ lajɛya an kana an yɛrɛ lajɛya i bɛ dɔ k'i fa ye o t'i fa ye dɛ o t'i fa ye o t'i fa ye Walidu y'a gwa ka gwa a ma cɛba in to yen an bɛ min nɔfɛ a m'a to yen a tora ko f'a ka lebu s'a ma k'a ka dɔgɔyalima s'a ma a ye ko bɛɛ labɛn Ala ko Walidu i ye dan tɛmɛ n fana bɛna dan jira i la sisan a ko Jibirila a ko n'a fɔ Muhamadu ye a bɛ ka kuma ko makan yɛrɛ wolo don wa ko ne de b'a kalama ba'da zalika zanimi a kuma ɲɔgɔnma tɛ kuranɛ kɔnɔ a y'a fɔ k'a fɔ ka na a ko nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ ne Ala ko Muhamadu a fɔ a ye ko ne ko ɲɛmɔgɔden don n bɛ kelen f'i ye maa ma fara Alakira la mɔgɔ ma fara Alakira la Ala b'i ta tiɲɛ yan k'i ta tiɲɛ sini fura foyi t'i ka ta tiɲɛ la kira ye kuranɛ a y'a fɔ min kɛ n'o nana fɔ a ye a ko nin fɛn fɛn fɔra nin bɛɛ ye tiɲɛ ye nka ne tɛ ɲɛmɔgɔden ye ne tɛ ɲɛmɔgɔden ye k'ale t'o ye i bɛ mun k'o la a taara a ba fɛ yen a ko n'i ma tiɲɛ fɔ ye n b'i faga bi a ba o k'a ma ko jumɛn a ko Muhamadu ye kuma fɛn fɛn fɔ n na a bɛɛ bɛ n na nka a ko n tɛ n fa den ye a ko tiɲɛ don dɛ ba ko a ma k'i t'i fa den ye a ko Muhamadu b'i kalama n bɛ kelen de f'i ye i nɛ min ni m'i nɛ minɛ muso n'i ma s'i yɛrɛ la n'i ma dabaya kan dabila i bɛ kuma ka kuma a b'a fɔ ko karisa de don wa an ka taa n ci fɛ ko mun kɛra n'a fa kɛlɛlen ani ba bɔlen ba taara so ani den min nana o tɛ e yan mun b'a s'i ma wala yunabbi'uka mislu khabiri a ko n ba a ko ne ye ɲɛmɔgɔden a k'e ye ɲɛmɔgɔden a ko cogo di a ko nin e ye ɲɛmɔgɔden de sa Muhamadu b'a kalama a bɛ kalama a n'a ka kunangoya bɛɛ a y'i sigi ka kuranɛ lajɛ ka kuranɛ miiri a ka di cogo min n'a bɛ ka fɔ a fɔ ka kan di hali n'i t'a tigi fɛ a bɛ ka fɔ ni kan min ye ale yɛrɛ y'i sigi k'i miiri tiɲɛ yɛrɛ la Muhamadu tɛ fatɔ ye fatɔ kan t'a da a y'i bolo fila da dugu ma a ko ne ko aw minnu ko fatɔ don a ye fatɔ kan fɔ aw ɲɛna wa a ye kɔrɔtɛ ko kɛ aw ɲɛna wa a yɛrɛ tora k'u ɲininka u y'a ɲininka sa ko tuma e bɛ fɛ ka mun fɔ parce que u b'a dɔn n'ale sɔrɔla dɔrɔn o ye piyeba dɔ karili ye kafiriya la o tuma u y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa ka lebu jɔ a yɛrɛ la yen jɔn y'a s'a ma n'i ko i bɛ dan tɛmɛ ni Alakira ye dɔrɔn Ala yɛrɛ bɛ dan tɛmɛ n'i ye a ko a ma dugumala suran kɔnɔ inna a'tainaka al-kawthara fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwa al-abtar Muhamadu e jugu o de ye maa kɔ tigɛlen ye e jugu o de ye maa taciɲɛnen ye o tuma n'i kɛra Alakira fɛ dɔrɔn Ala b'i kɔ dilan n'i kɛra Alakira fɛ dɔrɔn Ala b'i ta ɲɛ Ala m'an fara jɔn kunnandiw kan a ko wa haruna la yakhfa alayka Ala anw ka lahalaya tɛ dogo e la amartana i y'an yamaruya fatarakina an y'o ye k'o to yen a fɔra k'an ka min kɛ an y'o ye k'o to yen wa nahaytana i ko k'an kana min kɛ fartakabna Ala an y'o fɛnɛ kɛ bɛɛ b'o de bolo diɲɛ bɛɛ b'o de bolo i ka jamana b'o yɛrɛ de bolo a ye kuma laban min fɔ sa wala yasawuna illa afuuka Ala foyi t'anw fɛrɛ min ka d'anw ye n'i b'o k'anw ye n'o b'anw lɔwɔ o ye fɛn kelen bɛɛ de ye i ka yafa
ama ko boli la fa fuanna ala ya fama ya fama ala ya fama ayin bo ala ya fama fa fuanna ya khayra mamulin wa akram mas'ulin innaka afuwun karimun raufun rahimun ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin tafe be hine masabi me hine katima beka woni to ko ala oduma yana ngado kala ngono ame ya fanyini ala fe ka bo salo na ka se bima mimbe ya ebe chamando nga min sara ibe chamando fenela en naga sigiyam bi warce en naga sigiyam bi fangate en naga sigiyam bi doninte en naga sigiyam bi jondo inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una en ne bɛ sigira n'ale de ka latigɛ ye karisa kun kan ka sa bi n y'a bɔ bi la ni san 10 fara a kan n'i ma kuranɛ kalan i bɛ mɔgɔw lafili k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko n'i sakuma sera fɛn tɛ bɔ a la fɛn tɛ fara a kan tiɲɛ don a bɛ kuranɛ kɔnɔ a nana ni aya wɛrɛ yahmulahu ma yasha'u wa yuthabbitu wa indahu umul kitabi ni ŋun b'i faga bi ne de don ni ŋun b'i faga bi nin tɛ adamaden ka ko ye ni ŋun b'i faga bi n b'a bɔ bi la san 50 n b'o fara kan ka bi ta bɔ a la i bɛ taa min kɛ kaburu kɔnɔ n bɛ dɔ ta ka bɔ o la k'o d'i ma diɲɛ kɔnɔ a kɛnɛya n'a garisɛgɛ a ko ne de b'a di ne de tɔgɔ ko Mudabir ne de bɛ se ale de bɛ se danfɛn si tɛ se o tuma an b'a ɲini o Alaba fɛ Ala anw ne de don a san 1 tɛ san 2 tɛ san 3 tɛ san 4 tɛ ni maa min hakili b'a la nin yɔrɔ kelen in na n ko silamɛw a ye n'an ka wajulu nɛmɛ an ka duwawu caya n ko ko dɔ kun ka selen don a ye n'an ka duwawu caya dɔw ko ko ayi an bɛna wajulu kama i tɛ wajulu kɛ n ka cɛ a ti k'a fɔ nin ye k'an k'a bila joona ko dugu man ɲi yan an bɛ taa wajulu kɛ min sisan so kɔnɔ a ye n'an k'an ma wele ni maa y'i da Ala wele la i tɛ ko Ala foyi la Ala wele de bɛ maa dusukun lafiya n'i sera a ma don min n'i yɛrɛ b'a dɔn k'i sera ko ma fɛn bɛɛ ye nkalon ye foyi tɛ tiɲɛ ye fo ale kelen bɛ yen a yɛrɛ ko a yɛrɛ ma ko wala zikrullahi akbar ne tɔgɔ de ka bon la ilaha illallah kamine ka matarafa subhanallah kamine ka matarafa astaghfirullah kamine ka matarafa salatu ala nabi ibsemina kamine ka matarafa kana ke bi mɔgɔ bɛ wari la dɛ n'o tɛ o salatu bɛ yen n'i b'olu kɛ o bɛ ko nɔgɔya o nka an t'o ka bi parce que adamadenya tiɲɛna e bɛ kuma dɔ fɔ bi gindo la kɛnɛ ka mɔgɔw ka lafiya kama o bɛ tila k'o bɛɛ segin i ma k'i nɛni e kumana minnu ye olu tɛ i defan dɛ olu b'aw k'a jɔ b'i la o tuma o de y'a to cɛ y'u ta t'u dusukun na ni min y'i diya don min i b'a di o ma n'i y'a di jama la dɔ bɛ sɔrɔ o b'i lagosi o ye diɲɛ n'a taa cogo ye i n'a fɔ an bɛ min nɔfɛ komi an ma don a ka walanda la u k'a ma ko e k'a yɛrɛ lajɛ bani k'a musow lasigi ka ɲɔgɔn ɲininka ko nin de kɛra musow ye ko ale fini ɲuman t'u bolo ko fini ɲuman t'a bolo ko so joli b'a yɛrɛ bolo n'o a bɛ luwanse de la ne ko e m'a ka samara ye wa ye wala a dati ko o tuma o fɔlen sa i sera mɔgɔw ɲɛ sa k'i b'i golo sama ka se yɔrɔ la a man ka sama ka se yɔrɔ min i ye lebu nalen ye wa n'o tɛ ni kuma ma f'i ma i ma kɛ cɛw dɔ ye i ma fara cɛw kan o ye ɲɔgɔn ye fo k'a se kɛra musow ma musow yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye a nalen ko an mago b'i la
horenge ladirike cɛɲuman ba in n'a kasa ka di mawuludu kalo jɔlen ka se bi ma minnu b'a kɛ a y'u to yen k'a kɛ minnu ko k'u t'a kɛ a kan'u neni ko kafiriw don. ka dusu bila hakili ɲɛ jire ni mɔgɔ min ma sɔn ye o t'o tigi kɛ kafiri ye koyi a t'i ka kitabu si kɔnɔ ko n'i ma don tarika tijaniya la k'i ye kafiri ye nkalon don. ni ma kadiriya minɛ walima i ma tijaniya minɛ k'i ye kafiri ye a bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ. n'o don mɔgɔdamu b'i ɲininka ka sariti f'i ye k'i b'a minɛ wa munna b'aw k'i b'a minɛ munna t'a jagoya i kan. mɔgɔw kana i bɛ parti min na k'i b'o défend k'i bɛ taa mɔgɔ tɔw kafiriya i ta tɛ mɔgɔ ye koyi i ta tɛ mɔgɔ ye i ma mɔgɔw dan ala de y'u dan e yɛrɛ ma tɛmɛ fɔlɔ mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min tilala fɔlɔ i ma tila maa si ma tila fɔlɔ i bɛ tilali dɔn sɛtane b'i nɔfɛ a dɛsɛra k'i sɔrɔ i sara k'i ni ala to ɲɔgɔn fɛ o de y'i tilalen ye. i ni ala to ɲɔgɔn fɛ u ye ɲɔgɔn lasigi k'a wele hɔrɔnkɛ nana k'i sigi ladirikɛ nana k'i sigi a kasa de ka di wa a cɛ ka ɲi di wa a kunsigintan de ka ɲi wa a kunsigima de ka ɲi wa tuma dɔ a tun bɛ bagan nɔnɔ kɛnɛ don a kan na n'a y'o don a kan na a bɛ jalamugu bɔ a kun na kunsigi labɛnnen don k'a pɛn k'a lawuli k'a jɔ ale de kunsigi den kelen bɛ komi bolokoli kisɛ bɛ cogo min janya la k'u bɔ ɲɔgɔn na sallallahu alaihi wa sallam a kunkolo de labɛnnen don dajɔfɛn cogo la wa f'u k'a ma ko hulikita kama tasha ya rasulallah i b'a lamɛn a bange don bi ɲɔgɔn mun ni mun kɛra da bɛ se ka se min ma o bɛ fɔ da bɛ se ka se min ma i t'a dɔn kuma tɛ i k'a fɔ o danfɛn tɛ yen min bɛ se k'a dɔn k'a fɔ i mana taa cogo o cogo n'i bɛ Sheikh Hamawula nɔfɛ o danna yɔrɔ dɔ la Sheikh Tidiane o danna yɔrɔ dɔ la o y'a ta ka taa o nana bɛɛ jɔ Seydina Ali la Seydina Ali ko ne danyɔrɔ ye nin ye u nana Fatumata ma k'o ɲininka ko ne danyɔrɔ ye nin ye o sera Hafsatu ma o ko ne danyɔrɔ ye nin ye Seydina Umaru ko ne danyɔrɔ ye nin ye a tɔ kɛra jumɛn ye sa Jibril e bɛ min dɔn i kana Jibril ko komi min don a la o ye nin ye ne danyɔrɔ ye nin ye a ko ne kɔnɔ ko ne b'a dɔn ja ne t'a dɔn mɔgɔ si tɛ Muhamadu dɔn ni danfɛn tun b'a dɔn ne tun b'a dɔn ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ne t'a dɔn a ye kabako kɛ Seydina Jibril la u bɛ ɲɔgɔn fɛ nin min ye mɛlɛkɛ ye Alakira y'a tunu k'a tunu a tolen tora a bɛ ka kisi ni kira taara kira bɛ na a ko Jibril an bɛ taa yɔrɔ jumɛn a ko ne t'o yɔrɔ dɔn dɛ ne nana i nɔfɛ ne bɛ dan yan n t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min ne dan ye nin ye ale bɛ deli ka sa ye i b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ kɛnɛkan t'ale la e b'o de dɔn a bɛ yɔrɔ in yɔrɔ dɔn ale de tɔgɔ ko Kabiru ale de tɛmɛna ɲɛfɛ a taara a seginna ka taa Seydina Jibril kama a ko Jibril yala mago dɔ b'i la i k'o fɔ n ye n k'o fɔ ala ye wa mɔgɔ jumɛn b'i la i k'a fɔ n ye n k'a fɔ ala ye Jibril y'a lajɛ k'a lajɛ a ko zanantu anni arifu Muhammadan k'a tun b'ale kɔnɔ k'a bɛ Muhamadu dɔn nka ale t'a dɔn Jibril ka danyɔrɔ bɛ yen Mikayilu ka danyɔrɔ bɛ yen Sarafilu ka danyɔrɔ bɛ yen Mɛlɛkɛl Mawtu ka danyɔrɔ bɛ yen baji o ye min fɔ a la o danyɔrɔ bɛ yen munna a ni bɛ minɛ don min baji ye mankanba ci baji y'a dɔn ko min bɛ yen tile y'a dɔn ko min bɛ yen o i nakun ye min ye sa i tulo ma jɔ i k'a lamɛn nin ye walanda tɛmɛsira de ye an ma se mawuludu yɛrɛ ma fɔlɔ i y'a ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin qul huwa Allah tabati y'a da alam tara kayfa inna atainaka komi e b'olu caman de dɔn n'an taara Bakara kɔnɔ i n'i makun n'an taara Ala Imurana kɔnɔ i n'i makun n'an sera suratul Jumuati ma i n'i makun n'an sera wayilu likulli humazati ma i yɛrɛ nafɛrɛ k'o la humazati lumazati a y'a hasibu anna malahu akhladahu ala ta tɛ dɛ yahasibu anna malahu akhladahu kalla
la yumbazanna fil hutamati ama so ma ni ya so ma ke folo hutamati ko te aljina te janama te sangolo te dungulo te foi ma ke foi foi ma delika ke foi wa foi na ke foi minko ambo de no fe arahama min folo o shimase ay seli jo o kuma te ni be seli che shuga i joya ni be seli muso shuga i joya o mase ama so ma folo nabla tamaga au kan namundu kata fesiri chew au ko ke muso au ka kulishido muso na ija iga hijige ni fini fi mai ni bi sutura ko no o shimase folo safati marwati inna safa wal marwata min sha'airillah ako chukodi faman hajja al bayta aw itamara fala junaha alayhi wa man yatawaffa bihima ako chukodi inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al bayta أو إئتمر فلا جناح عليه أن يتوفى بهما ومن تطوع خيرا أقول فإن الله شاكر عليم نياسر أتي سفكرتي ملوكرتي آدمتي هواتي في مدى في تي كلتي دولتي فويتي فلو ngaje na kumi mbila ibina do ki bori kaso kana kundo kama ni yake kaso yake kundo kama ikulochi ikinyechi arajo bimini otoi malibe yoro minabi kana fitna wuli ngani Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi bonni ni fomo ko bina ni tawhid ko Muhammad de daninga wa ko ala de daninga Muhammad de daninga ala de daninga ni re kumba ya o Muhammad made ala wala de Muhammad so Muhammad danadi afadu Abdullah badu aminata konurul makununu kuga tagabla amba aminata dinsola ne anto be manu gwanzandi ale manu ni norode karja akum min Allah nurun wa kitabun mubinun qur'ana en nore ala kira en nore otma o noro flabe don chodi ikuloma jo ikalamen inna min kama inaka wuli kulombe ni sebe wati sera sebe fo ay kuma bla yoromi la dirige yisri Allahu akbar agwa yo bismillah kasa mi bwala oni dambe to kasa tikeli Allahu akbar la la min bala oni la la to tikeli naam awa ko munu ako kuma lo de fora yen ni nyini ngola awo no ere tala ka kera wa ko ne do wi naam jibila de jigere ka ko awo muni la senge be musula ay ne nyini ngani la ko bonyame mba fo alay ay kuma la sa alama mekele ni fie o to kuma do fie wallahi mina doni kuma fie nabile Musa ay Firauna batili minge ayake ni gino mi ikulomajo ikalame Yunus bora jiga kono ni gino mi ikulomajo ikalame Ibrahim bora tasmala ni gino mi ikulomajo ikalame ni mo ija afoye I wasale ikana sira kani dasigi ko kana sira ka mena igala nabi warde dima ni yafo kabo wartike a war atoy aka jana ko warko mina kuma jele fi foite ala bulu ni min kera kaso ala kerate sallallahu alaihi wasallam o fenti ote Allahu akbar ate kelebo foi Jibril ko mun fo akomen kamando ni ngoro ni yake abiketa san Jibril ka ke ordu ga si Jibril ma ordu bi ta yoromi aywa bani burda do be jokuna ya wa kullu ayin inma tasalat min nurihi bihim ay mi ko kabako wa kullu ayin kabako ni bado ibe rusulul kiramu ndo
n'i ye kiraw tɛntɛn ka kiraw tɛntɛn ka kila k'u tɛntɛn minnu bilala bɛɛ ɲɛ o de tɔgɔ ko rusulul kiram kira minnu ye kiraba ye kira tɔw sanfɛ u nana ni kabako o kabako ye o fɛn fɛn kɛra o bɛɛ bɔra ala kira de nɔrɔ la ka na kiraw la kabako kabako zabihu ne ye zabiheni den de a y'a ɲɛfɔ nabila musa a n'o ye ɲɔgɔn ye o kumana isa a n'o ye ɲɔgɔn ye k'u sigi alikaba la k'i tɛgɛ di isa ma isa y'i tɛgɛ d'a ma o kumana ale bɛ ka kuma isa bɛ ka kuma ninnu tɔw tulo tɛ isa kumakan na o ɲɛ b'ale la yɛlɛ la a ni nin bɛɛ ye ɲɔgɔn ye nabila yunusa o ye min kɛ a bɛna bɛɛ walawala i ye ka se k'a faamuya i b'a dɔn k'i sigi kun ye min ye ko tiɲɛ don kana siran kana sigi i kɔ min bɛ wari d'i ma n'a ko k'a b'a tigɛ i la nin kama ja a ka wari kɔ foyi tɛ ala bolo ni ala kira tɛ foyi ma kɛ ni ala kira tɛ a kɔlɔsi mɔgɔ mɔgɔ tugura a kɔ a bɛɛ lafiyara kana kɛ da dɔrɔn ye dɛ jɛ mɔgɔw kɔ i k'u to yen min ka di u k'u fɔ i n'i ma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'i sigi Seydina Jibrilu nana a k'u y'i ɲininka min na i ma ko k'a y'a mɛn wajulikɛlaw a ye nin lamɛn an wajulikɛlaw a ye nin lamɛn aw mɔlenw a ye nin lamɛn a kana ko bɛɛ ta ka da wari kun musow a kana jɔ aw cɛw la ko wari t'u bolo cɛw a kana musow dɔw tɔɲɔ ko wari t'u bolo non wari tɛ i ma ye fɛn dɔ ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a y'a yɛrɛ tɔgɔ da ten ko ala masturna bi sitratikal jami wari tɛ ala don wa n'i tɛ fɛ o ka k'i la zu quwwatin a fɔ kelen zu hurmatin zu makanatin zu izzin zu fallin محمد يا سيدي يا رسول الله طب القلوب ودوائها طب القلوب ودوائها أبيكنا والنور الأبصار وديائها أما هو من أبنا صوم مسلم وعافية الأبدان وشفائها كفرس ولا أشياء كي كبنا بامبيو كي نلا فيا ودي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ودي صلى على محمد اللهم يا رب نبينا محمد خليل يا رب المعافى ويا رب ولا تبغيها على الغير متحولا ñine mawludu mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye diinɛ mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye an yɛrɛ kun welelen don ala ma latigɛ an ka taa an ye an denkɛ bila ka taa ko diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛnn'a kan ko ka mawludu kɛ fɛn fila kɔnɔ i bɛ dɔwɛrɛ fɔ dɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ bali ala kira ko la al-amnu wa salam n bɛna min f'i ye an bɛna dugawu kɛ sisan ko bɛɛ ka kuma bɛn ni kisi kan hakililasigi min bɛ yen parce que mawludu bonyana bolo tɛ se k'a kunbɛn bilen ayi bolo tɛ se ka mawludu kunbɛn bilen k'an ka kuma bɛn ani kisi bɛn tɛ yɔrɔ min hɛrɛ tɛ yen kisi tɛ yɔrɔ min hɛrɛ tɛ yen u y'o fila min fara ɲɔgɔn kan an bɛ kelen bila duguma fɔlɔ yan'an ka se o ma bɛɛ ka yafa bɛɛ ka yafa ni an yafara hakililasigi bɛ na n'an yafara
kisi bɛ na nka k'an dusu fɔlen to ɲɔgɔn kɔ ne fɛ e mɔgɔ ka sa e fɛ ne mɔgɔ ka sa an tɛ yafa ɲɔgɔn ma an bɛ yafa ɲɔgɔn ma u ye walanda min labɛn bi an bɛna an da don a la k'a walawala ye ka tila ka wuli k'an jɔ ya salamu ala tɔgɔ de tɔgɔ ko salamu an bɛ a kɛ bi an bɛ ya salamu an bɛ wuli k'an jɔ a kɔnɔntɔn tabati y'a da siɲɛ 7 a tɛ mun a tɛ min kana mun ɲɛ la dɛ fatiha dɔ bɛ yen n'i y'o ta i ka fatiha bɛ taa bannen an bɛ wuli parce que jamana bɛ yɔrɔ min u ye hakilina min ta bɛɛ ni bɛn tɛ yen i ma bɛn ɲɛ gannen walahi de ye ala ye summa walahi o de ye ala ye ala de tɔgɔ ko bilahi a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan o bɛ an bɛɛ ma hɛrɛ de ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw n'o ɲɛmɔgɔ bɛ Osman Sharif Malani bolo u y'u ka hakilina di jamana ko la an fana b'an ta fara u ta kan a bɛɛ ye kelen ye ya salamu an b'o kɛ siɲɛ 9 tabati yada abi lahabin an b'o kɛ siɲɛ 7 an nana mun an b'a kɛ jamana ye ani jamana kɔnɔdenw ani minnu bɛ kɔfɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye a ka to bɛɛ la sali ala muhamadi ayiwa bisimila ya salamu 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 tabati ada an b'o kalan siɲɛ 7 an b'o di an karamɔgɔ den ma bisimilahi rahmani rahim bisimilahi rahmani rahim tabbat yada abi lahabin wa tabba tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد otuma maa ɲini ala fɛ minnu bɔra yɔrɔ jan minnu bɔra yɔrɔ sunu la ilaha illallah gindo min b'a la o kosɔn ala ma n'aw jigi tugura ala sankolon ko k'i ka muhamadu di olu ma an b'a minɛ ta fatulen jinɛw ko k'i k'a d'u ma i y'olu bɛɛ to yen k'i y'a di halimatu saadiya ma ala an b'i deli ni halimatu saadiya n'o hɔrɔma ye ni an b'a minɛ ta hɔrɔma ye mali bɛ min kɔnɔ ala mali bɔ a kɔnɔ an bɛ ala deli bɛɛ ye ala k'an n'aw laban ye minnu fatura ala k'u lahinɛ an ka so fila ani ɲare an bɛ foli s'u ma ka barikada s'u ma an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ ni an ye faaba kɔnɔ bagadaji san o san an ka sirifikɛ n'o ye Mustafa Haidara ye ale bɛ mawuludu kɛnɛba min sigi nin tun an ye o kɛnɛ de kɔnɔ an bɛ ala deli dugawu minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔ ala k'olu minɛ basigi ni kolosuma ala k'o don Mali jamana kɔnɔ san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ni mawuludi den yɛrɛ hɔrɔma ye shukran lakum fi amanillah. Mami mi kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira
kira fɛ a tanu filɛ makankalu denkɛ kira bangena